An bɛ hakɛto ɲini kɛ an filɛbaaw la lamɛnbaaw kɛ min ye nɛgɛ kun ye an sɔsɔ professeur an kun bɛ yɔrɔ min na sa o ye aw ka université bɛ kɛ cogo di ani aw kɛlen ka kalanso sigi sen kan cogo di la yaasa mɔgɔ bɛ se ka faamuyali kɛ ko in yɛrɛ la. N'i y'a mɛn ka fag université ancien chercheurs olu de ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan u ye kalanw kɛ dɔw ye doctorat sɔrɔ arabudugu la u bɛ san 30 bɔ san 30 doctorat kɔfɛ o ma se ka grade sɔrɔ. On va essayer à grader ça. Nous, quand on a quand même sur, on va faire qu'on non qu'on ou l'outil arabe candon. Donc parce que l'outil barak est français. Donc en fin de compte, idée nana, nous faisons que l'anke Chine, ani Russie, ani Eurochama, on fait un problème boubolo grader la cause parce que beaucoup ou quand traduit français là. Donc quand on nana, quand la solution you know na, nous est arabe kalanke arabe dougoula, sans bis va coffee, on va essayer à grader ça. Anye valeur do uluma anya ko ako kan ay arab kalamike aw don bagawdi ay mo formé kosbe partout ambi grade duma ay maître conférence duma antla ka professeur titulaire duma ka valeur duma surtout ani minu e kalanke Chine ani Euro chama ay valeur duma donc université africaine franco sans ambi fait jamna tan kononton ambo de la sisa jamna ko tan kononton branche bi Europe la o branche nous fana be barake mal to de la donc branche nous fana o lu tableau e mi ka mali ka programme ko développer jamna nuna ka mali ka programme développer un programme mbambulu mal la ko de développer et en même temps anciens chercheurs nous be ambi conférence organisée ambi séminaire organisé donc université africaine anya né à Dio et a créé en 2017 kofi anya bara chaman kala ambi mo formé licence en master en doctorat et puis ambi mo ci kata jamna chamana douta Europe do fana bita arab dugula kata continuer do fana bibo arab dugula bitla kana yoro ara e denmisɛnnin ɲini kala ye école karamɔgɔ ye i bɛ tɛmɛ sira jumɛn fɛ yaasa ka se ka grade sɔrɔ kafa grade mɔgɔ ye doctorat sɔrɔ mɔgɔ ye doctorat sɔrɔ i ye sɛbɛnni kɛ i n'a fɔ i ye publication scientifique kɛ o kɔfɛ sɛbɛnni ni i n'a fɔ n'i ye fila sɛbɛn droit b'i bolo i ka postuler i bɛ grade sɔrɔ n'i ye doctorat sɔrɔ mais mɔgɔ ma doctorat sɔrɔ droit t'a bolo a grade sɔrɔ fo n'a kɛra an ka dɔnnibaga farafina dɔnnibagaw i n'a fɔ minnu bɛ tradition kɛ cɛkɔrɔbaw minnu bɛ san 70 la minnu ye baara kɛ kosɛbɛ burusiw kɔnɔ an bɛ valeur d'u ma an bɛ se ka doctorat honorifique d'u ma parce que u ye koba kɛ u y'an bɔ fili la et puis u tila ka u jɔyɔrɔ an y'u jɔyɔrɔ ye vraiment mali taabolo ou bien farafina taabolo an bɛ grade di olu ma. An y'a ye k'a fɔ e yɛrɛ i ka livre dɔ bɔ ni livre in an y'a ye k'a fɔ ale kɔni kɔnɔna na i bɛ ka sɛbɛnni kɛ fɛnw kan moriw kan n'o ye karamɔgɔw ye karamɔgɔw ka dɔnni n'u ka dɔnni lakari n'u ka dɔnni taabolo n'u ka dɔnni nafaw i ye tali kɛ o la kosɛbɛ ɲinini ani gafe in sɛbɛnna kun jumɛn na a nana sira jumɛn fɛ. Sira ni ne ye baara min kɛ ne ye doctorat min sɛbɛn n y'a sɛbɛn par 8 doctorat ni y'a sɛbɛn en sociologie doctorat a résultat i n'a fɔ ne ye thèse min sɛbɛn n y'a soutenu en 2009 soutenance kɔfɛ u y'a ye ne ka baara ye original de ne ka baara ni nɔgɔ t'a la et directement l'Harmattan édition l'Harmattan a y'a publié ne ye donc l'Harmattan kɛlen k'a publié o ye publication fɔlɔ ye o kɔfɛ ne ye deuxième publication kɛ troisième publication o de ye AS ye ne ye AS fara kan parce que ne y'a ye AS ne y'a kɛ i n'a fɔ fɛn AS jamana saba ni an bɛɛ ka culture ye kelen moriw bi a bɛɛ la moriw ka baara an ye fɛn dɔ kɔlɔsi k'a fɔ moriya ne ye fɛn dɔ faamuya k'a fɔ moriya ye mɔgɔ minnu ye mori yɛrɛ ye min ye mɔgɔ min ye madrasa b'i bolo ou bien bulonkalan yɔrɔ b'i bolo i bɛ denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan i b'u kalan kuranna na o kɔfɛ i bɛ tila ka mɔgɔ bɛ nin yɔrɔ i bɛ dugawu kɛ mɔgɔ ye pour que u ka problème i ka solution sɔrɔ u ka problème na i bɛ dugawu k'u ye o de ye moriya ye u bɛ denmisɛnninw kalan en même temps u bɛ dugawu kɛ jamana ye u bɛ kɛ imamuw ye imamuya kɔfɛ u bɛ tila ka dugawu kɛ u bɛ tila ka baara kɛ
population ye pour que u ka problème ka u ka solution sɔrɔ u ka problème o de ye moriya ye o de ye définition ye donc moriya ye général de bɛɛ bɛ se ka kɛ mori ye mɔgɔ min ye kuranna kalan kɛ a bɛ se ka mais moriya ye jɔyɔrɔ ye positif de ye mɔgɔ min ka ko ɲuman kɛ o de ye moriya ye ka ko ɲuman kɛ ka mɔgɔ bɔ fili la ka mɔgɔ bilasira n'i y'a ye farafinna jamana saba nin moriw ka ca u jɔyɔrɔ bɛ kosɛbɛ u bɛ koba kɛ mais u ka baara ye mun de y'u ka baara ye moriya yɛrɛ mun de y'u ka baara ye mun de y'u ka sɔrɔ sira ye u bɛ wari sɔrɔ cogoya jumɛn mun de y'u ka taabolo ye u ka baara yɛrɛ mun de ye u bɛ ka mun de ɲini baara nin na mun de y'u ka sini ɲɛsigi ye ne ye baara kɛ o de la ne y'o de sɛbɛn livre nin kɔnɔ ne enquête kɛ ka olu résultat sɛbɛn. mais est-ce que e bɛ ka moriya fɔ cogo min o ti an ka togoda moriya ye parce que bi moriya kɛlen don bɔlɔlɔ sanfɛla kuma wajulu ani k'i yɛrɛ yira caman ka fɛnw tɛ tali kɛ kosɛbɛ bulonkɔnɔ kalan in na ale ni arabu kalan ka se ka diinɛ fana ɲɛfɔ mɔgɔ ɲɛna ka maaw lafaamuya ka taa sɔnɔgɔya sira fɛ o ka dɔgɔ kosɛbɛ bi n'i y'an ka Bamakɔ dugubaw ta an'an ka Mali dugubaw ta k'o lajɛ moriw ka baara kɛcogo la. non o ti moriya ye to ye moriya ye min ye la première chose fɛn b'i bolo madrasaw b'i bolo i bɛ mɔgɔw kalan i bɛ mɔgɔw bɔ fili la o de ye moriya ye ka mɔgɔw bɔ fili la o kɔfɛ n'i ye denmisɛnninw kalan i b'u éducation d'u ma i bɛ taribiya d'u ma n'i ye éducation d'u ma o kɔfɛ denmisɛnninw fana bɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ o de ye moriya yɛrɛ o kɔfɛ i bɛ se ka dugawu kɛ jamana ye i bɛ mɔgɔw sali en même temps i bɛ se ka mɔgɔw bɔ fili la i bɛ mɔgɔw sali kɔfɛ i bɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ mɔgɔ minnu problème b'u bolo i bɛ dugawu k'u ye pour que u ka solution sɔrɔ o de ye moriya yɛrɛ mais mɔgɔ min bɔra nin sira kan o bɛ ka ko wɛrɛ de kɛ. mais est-ce que bi moriya yɛrɛ bɛ se ka kɛ i n'a fɔ e bɛ k'a fɔ i ka gafe kɔnɔna na est-ce que o moriw bɛ sɔrɔ bi. a bɛ sɔrɔ. mori ka diɲɛlatigɛ bɛn e ka fɔta in ma. a man ca parce que sisan moriw caman kɛra business de o de moriw caman donna business de la caman donna wari ɲini na caman donna olu tɛ mori ye olu ye yɔrɔ fɛn bɛɛ la mɔgɔ ɲuman b'a la mɔgɔ kolon b'a la donc moriya dabɔra min kama ne y'o de fɔ sisan mais o kɔfɛ mɔgɔ ye ko wɛrɛw kɛ mori bandiw bɛ yen mori charlataw bɛ yen mori dɔw fana bɛ yen u ka baara ye min ye ka mɔgɔw u ka baara ye min ye u bɛ mɔgɔw ɲini ka taa dɔw ye moriya kɛ wari ɲini de la wari ɲini dɔw ye moriya kɛ ka nata u y'u kɛ nata sira de ye en même temps wari ɲini sira alors que moriya ye ala ko de i b'a kɛ ala de kama ne ye mɔgɔ denmisɛnnin n'i y'a mɛn éducation kunbɛn n'i y'a mɛn Bamako denmisɛnninw éducation b'u la éducation u tɛ drogue ta u tɛ dulɔ min u bɛ sira ɲɛnama na parce que moriw de bɛ misiri kɔnɔ u bɛ dugawu kɛ u b'a fɔ nin ka ɲi nin man ɲi nin ka ɲi nin man ɲi a ye nin dabila o éducation et puis minnu kɛ bolokɔlɔnkalan ninnu kɛ u ye conseil d'u ma k'a fɔ nin man ɲi nin ka ɲi nin man ɲi nin man ka ɲi denmisɛnninw wulila o de la u b'a dɔn min ka ɲi min man ɲi o de y'a to n'i y'a ye jamana sabatilen don an ka jamana ni chrétien jamana u tɛ kelen chrétien jamana i b'a ye denmisɛnninw bɛɛ kɛra drogue minɛnw ye alors que an ka jamana denmisɛnninw bɛ mɔgɔkɔrɔbaw bonya u bɛ sira n'i y'a ye basigi bɛ yen jeunesse u bɛ maloya ka fɛn dɔw kɛ et puis parce que conseil de d'u ma moriw de y'u bilasira mori ye mɔgɔ min ye kuranɛ kalan mori yɛrɛ mɔgɔ min ye kuranɛ kalan a ye diinɛ kalan et puis a bɛ denmisɛnninw fana kalan denmisɛnninw kalannen kɔfɛ a bɛ mɔgɔw bilasira mɔgɔw bɛ na yɔrɔ k'a f'u ye k'u ka problème fɔ a ye a bɛ u bilasira en même temps a bɛ dugawu kɛ jamanadenw ye o de ye mori ye o de ye moriya yɛrɛ ye. ayiwa livre bɛ sɔrɔ min. livre nin a bɛ se ka sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ la a bɛ université la mɔgɔ min b'a fɛ ka san a bɛ université la. joli a bɛ san 18 000 waa tan ni saba donc a bɛ université la a caman bɛɛ bɛ problème foyi t'a la mɔgɔ min b'a fɛ ka san i bɛna université la i b'a sɔrɔ problème foyi t'a la. ayiwa
nka mɔgɔw bɛ ɲininkali de kɛ gafagi bɛ nin fana kɛ wa sisan nin moriya ye est ce que dɔ la a bɛna somaya ta a bɛna donsoya ta a bɛna na turabudalaw ta est ce que a bɛna na ɲɛsin olu ma komi e ye nin bɔ cogo min na ni mɔgɔ min ye baara k'a kan wa a nafa a kɛkun ani a ka laɲini yɛrɛ ye min ye i n'a fɔ moriya bɛ nin kɔnɔna na cogo min na. y'a dɔn c'est vrai oui parce que kafag y'a dɔn kafag dabɔra farafin danbe de kama donc mɔgɔ minnu bɛ kafag kɔnɔ u bɛ se ka sɛbɛnni kɛ moriya la u bɛ se ka sɛbɛnni kɛ fɛn wɛrɛw fana na farafinya yɛrɛ la dɔnniya u bɛ se ka sɛbɛnni k'a la a bɛɛ bɛ se ka na parce que farafinna ala ye fɛn bɛɛ d'a ma farafin ma sɛbɛnni ma caya sɛbɛnni de ma caya kafag bi sira dayɛlɛ pour que sɛbɛnniw ka kɛ i m'a ye n'an ye conférence min kɛ kafag an kun taara burkina an ye conférence kɛ kafag la mais burkina kafag mɔgɔw tun b'a faamuya kosɛbɛ parce que mɔgɔw mɔgɔ dɔw hali sunna mɔgɔ dɔw bɛ yen olu bolo an man ka mɔgɔ wɛrɛw invité an taara burkina an taara fɛn yɔrɔ an taara burkina u ka fɛn moro naba an taara moro naba yɔrɔ ka taa bonɲɛ kafag bonɲɛ da kɔrɔ ale ko a bɛ participer an ye doctorat honorifique d'a ma ale participera mais an tila ka taa tijaniya mɔgɔw yɔrɔ fana olu fana nana an taara chrétiens fana yɔrɔ chrétiens nana an ye conférence internationale kɛ burkina u ka waga 2000 salles 1000 places na an y'a fa mɔgɔ minnu na a bɛ 2000 personnes bɔ an ye yɔrɔ fa jama na an ye doctorat honorifique an y'a di mɔgɔ 70 ma an y'a di chrétiens ma an y'a di ahlu sunna mɔgɔw ma an y'a di tijaniw ma an y'a di mɔnɔ naba mɔgɔ an y'a da ka mɔgɔw ma an tila k'a di chrétiens fana ma mais problème dɔ kun sɔrɔla parce que ahlu sunna mɔgɔ dɔw bɛ yen u ko olu t'a fɛ k'u yɛrɛ sɔrɔ ni mɔnɔ naba mɔgɔ dɔw ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kelen na a kɛra ne y'u négocier après finalement u sɔnna mais a ma diya u ye parce que olu bolo olu ni mɔgɔ tɔw man ka sigi yɔrɔ kelen na donc a y'o problème sɔrɔ an ye solution ɲini a na o b'a yɛrɛ k'a fɔ kafag taabolo kelen t'a la kafag ye farafinna danbe de kafag dabɔra farafinna de kama farafinya n'i y'a mɛn silamɛya nana farafinna culture an ka danbe de ye farafinna o de ye silamɛya kunbɛn parce que ni silamɛw nana farafinna u nana mali la an ka culture an ka damafo i n'a fɔ an ka tam-tam an ka dunufɔbaga olu de ye silamɛw kunbɛn parce que ni silamɛw bɛ don burusi kɔnɔ f'u ka burusi kɔnɔ mɔgɔw informer k'a fɔ dunanw bɛ ka na donc dunufɔbagaw u ye dunanw kunbɛn n'a ye donc culture ye silamɛya dɛmɛ farafinna a ka se ka sinsin an ka danbe o de nana silamɛ ye ani commerce ani an bɛ commerce min kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ o fana ye silamɛya dɛmɛ donc farafinna silamɛya ani culture a bɛɛ kelen n'i y'a mɛn silamɛya développer an ka dugu la qualité culture de ye an ka danbe an culture o de ye silamɛya développer a sigilen kɔfɛ mɔgɔ silamɛ dɔw bɛ yen u m'a faamuya olu hakili la culture ye fɛn wɛrɛ non culture ye silamɛya yɛrɛ de ye culture ye silamɛ an ka culture an ka danbe yɛrɛ ye silamɛya de ye donc parce que an ka danbe kukafuga an ka charte min bɛ yen charte kukafuga n'i y'a ka ayaw ye ani kuranɛ aya différence t'u ni ɲɔgɔn cɛ i b'a fɔ ko a bɔra kuranɛ yɛrɛ de kɔnɔ donc a b'a yɛrɛ k'a fɔ vraiment an ye mɔgɔw ma an faamuya an ta ye min ye an ta ye farafinya de ye k'a jira k'a fɔ farafinya silamɛya b'an bolo depuis silamɛya nana magan an ye silamɛya sɔrɔ silamɛya sera an yɔrɔ avant que a ka se madina